Nouvel Horizon n y'a f'i ye fo cogo min na sɛbɛnfura ye bigomuw bila boli la Jabate i k'a dɔn ayiwa min ni Ala farala an ka sen disi ba fila olu da bɛ buru kelen na gɛlɛya dɔgɔyara Ɲɔrɔ Serifu kɛ ani Usumani Madani Serifu Hayidara Jabate ninnu bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ko kelen na i k'a dɔn min ye jamana sarabulukura min bolo dalen don i y'a dɔn a kuma cayalen don ɔ disi ba fila kɔni n'olu bɛnna ko kan o ye baara nɔgɔlen ye transition ɲɛmaaw bolo sɛbɛnnikɛlaw ko taalen ɲɛfɛ kuma min bɔra Ɲɔrɔ Serifukɛ da awa tile fila in na min ye awa diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ an ka jamana kɔnɔ tiɲɛ don silamɛya dɔ tɛ nka n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana lafiya n'a bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ i k'a dɔn gɛlɛya ka duga sabula kabini Ala ye Mali da Jabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'i ka diinɛ kɛ a ma na ni fiɲɛ ye sigiɲɔgɔnya la a ma na ni fiɲɛ ye bɛn ni kelenya la o tuma o dun wulikun n'a bɛ taa kɛ mankan ye a ko ni maa min ye jamana a sarabulukura in da k'a lajɛ camancɛ fanga Jabate bɛn kɛra min kan o de ye sarabulu min bɛ n'o ye article 191 Jabate k'a dɔn o jɛlen don o de bɛ référendum kɔfɔ bɛn kɛlen don k'a fɔ ayiwa vote na kɛ juin kalo tile 18 nata sɛbɛnnikɛla ko a kuma in kɔni fɔ ka se bi ma Jabate k'a dɔn ayiwa mankan yɛrɛ bɛ fan min fɛ kosɛbɛ o kun ye diinɛmɔɔw ye diinɛ fankelen dɔ bɛ yen olu kɔni ka kuma cayara Jabate i k'a dɔn ayiwa gɛlɛyamisɛnninw ani kɔrɔmatigɛliw cayara u bolo kosɛbɛ nka min ye hakilina wɛrɛ ye o nana dɔn tile fila in na Ɲɔrɔ Serifukɛ ko a ko fɛn o fɛn n'o tɛ maga silamɛya la n'a tɛ saliko tiɲɛ n'a tɛ diinɛ bɔ a bɔcogo la n'a tɛ alimamuw bɔ bɔcogo la Jabate i k'a dɔn hakaja ale ma gɛlɛya yɔrɔ o dun y'a sɔrɔ jɛrɛjɛkulu fɔlɔ dɔ tun bɛ yen olu tun ye ɲɔgɔn ye kɛ Mouvement de soutien Ligue Malienne des Imams Jabate i k'a dɔn olu tun delila ka ɲɔgɔn ye kɛ olu fana kun y'u ka hakilila jagabɔ sɛbɛnnikɛlaw ko tile fila in na a Seyidu Usumani Madani Serifu Hayidara le 12 mai Serifu bangena Jabate i k'a dɔn olu fana Serifukɛ ka kumaw na a b'a jira k'a fɔ laïcité ko kuma min bara ka fɔ degunba t'a ale fɛ yen nin jɛrɛjɛkulu fila nin diinɛma fila ninnu mana fara ɲɔgɔn kan ka fɛn o fɛn labɛn fo Ala ko n'o tɛ o ko kɔni o y'o jidilen ye o y'o ɲɛnen ye sɛbɛnnikɛla ko Ɲɔrɔ Serifukɛ min ye sɛgɛnɛkalandenw ye olu ka ɲɛmaa don jamakuluba min ye a Seyidu Usumani Madani Serifu Hayidara i k'a dɔn Ansardine olu ɲɛmaa don jamakuluba Jabate i k'a dɔn n'i ye jamana in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ silamɛ bolofara fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu nɔfɛ sabula ninnu ye diinɛ kɔrɔ ɲɛmaaw ye sɛbɛnnikɛla ko diinɛ kɔrɔ dun o de ye i k'a dɔn sinsinnen bɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ o tuma min ye awa malikitew ye ka taa se sufiw ma situ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu ka fanfɛla de la ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ kan sɛbɛnnikɛla ko o tuma référendum maa bɛ se k'a fɔ a ɲɛna vote minnu bɛna kɛ maa bɛ se k'a fɔ jɔnka la bɛɛ lajɛlen sigilen donna ye k'a fɔ oui o de bɛ sɔn ka kɛ ɲuman ye o de bɛ sɔn ka caya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona relief d'Afrique maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye la rédaction ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ka min sɛbɛn a ko min ye militarisation ye polisiw ni protection civile karamɔgɔ dɔ b'a tun ko dalafɔli a bɔr'o la a kɛra lakika yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ hakili lajiginna octobre 2022 an ka jamana ɲɛmaaw y'a kanu min ye polisilakaw ye ka taa bila sapeur pompiers la olu ka se ka kɛ sɔrɔsiw ye u ka fara Mali kɛlɛkɛcɛw kan sabu jamana ale bɛ guerre la sɛbɛnnikɛla ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ni ɲɔgɔnna hakilina ka taa jamana in kɔnɔ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u y'a yira k'a fɔ k'a ma dabɔ ni foyi ye o de ye kelenya ye Mali a finitigilakaw bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogo min na a ko polisiw u n'u jɔyɔrɔ kun don jamana in kɔnɔ protection civile sapeur pompiers u n'u jɔyɔrɔ don jamana in kɔnɔ nka ni ninnu bɛɛ lajɛlen taara ni ka fara sɔrɔsiw kan ni ka kɛlɛkɛminɛn ta ka don ka bila kɛlɛ kɛnɛ kan a ko fana ye a damana sebaa ye sɛbɛnnikɛla ko Amadu Batungara min ye tarata tɛmɛnen ye kalo tile 9 an ka wasadenw n'o ye CNT députés ye u ye loi voté loi min voté la karamɔgɔ Batungara min y'a baara kɛcogo ɲuman ye u y'o ɲɛfɔ jama ye e ko a ko in balana de sabu maa 100 ni maa 35 olu bɛɛ lajɛlen y'u bolo kɔrɔta k'olu kɔrɔtɔlen bɛ joona joona ko ka statut dilan o kuma janko baara n'u bɛ se ka don cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko statut in a kɔnɔ kuma bɛ mun ni mun de kofɔ o de ye protection civile ka taa bila polisiw la karamɔgɔ Batungara sɔrɔsiw bɛ fɛn fɛn sɔrɔ bonya ni karama kɔnɔ o bonya kelen ka da u kan min ye sɔrɔsiw bɛ fɛn fɛn sɔrɔ marifa ka taa bila kɛlɛkɛminɛn na o kelen fɛnɛ ka taa ka ɲɛsin u ma wa min ye kalanbolo ye i b'a ye k'a fɔ école de guerre Mali
Mali kɔnɔ ka taa bila Mali kɔfɛ surasiw bɛ kalanbolo fɛn fɛn sɔrɔ ko fɛnɛ bonya kan ka ta ka do kan a ko n'i ye surasiw yɛrɛ ka jala taabolo lajɛ o kuma ko fɛnɛ bonya kan ka ta ka do kan surasiya la a bɛ fɔ ko soldat de rang o kuma min ye polisi de rang sapeur de rang o kuma k'u fɛnɛ bɛna bila o minɛn kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin baara min kɛra karamɔgɔ dɔ b'a tun a diyara jamanadenw ye koyi sabu n'i y'a lajɛ polisiw ka ca jamana in kɔnɔ sapɛriw ka ca jamana in kɔnɔ nka u tun tɛ kɛlɛ kɛ nka bi kalasini ka taa bila marifa jugubaw la u b'o ta ni ka fara tɔw kan ka jɛ ka juguw ɲini ni ka sebaa ɲini ka di jamana ma o kuma min kɔni o baara kura kɔni o daminɛna sɛbɛnnikɛla ko o kuma don n'a nataw la surasiw ka kan kɛlɛkɛminɛnw dagalen bɛ cogo min na a ko n'i ye polisi yɔrɔw lajɛ ka taa bila sapɛri pompier maaw fana dagayɔrɔ la i bɛna minɛ belebelebaw ni kɛlɛkɛminɛ jugubaw ye a bɛɛ lajɛlen bɛna ta k'a d'u ma jango ka se ka jamana baara kɛ a ko min kɔni ye formation ye karamɔgɔ de b'a tun ka taa bila nafolo min kan ka sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen de bɛna damakɛnya maa tɛ kusa ni maa ye o kuma jamana o lakana ni baaraw la kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate naamu maa min mana bolokurunya kelen sɔrɔ suruku la kan'a fɔ i ma fɛn sɔrɔ hali n bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasiriya maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko STD STD ko ni ala ma jankɛ minisiri min n'a bɛ nin cakɛda ninnu kunna i k'a dɔn ayiwa ministre de l'intérieur Jabate k'a dɔn toit tiɲɛ ani hakilina jugu caman na ta k'a sɛgɛrɛ Jabate a laban o laban bɔnɔlen bɛ sɔn ka tura kun gwagara Jabate k'a sababu kɛ baara min kalifara a ma kabini kuma in daminɛ anw dun y'a fɔ a ye k'a ɲɛ tɛ Jabate sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min ye camancɛ fanga ye i k'a dɔn fangaba min b'a la ani yelenba ni maja min n'o bɛna fara a ka ko kan o denw mana layidu min di o ka dafa Jabate i k'a dɔn a fɔra kalo kura nata min ye ayiwa jamana référendum n'o ye bɛɛ lajɛlen k'i hakili jagabɔ sariya kura minnu dalen don sariyasunba min n'o sigilen don jamana kunna bɛɛ lajɛlen k'i hakili bɔ n'i ye Maliden ta k'a lajɛ maa miliyɔn 20 Jabate maa miliyɔn 20 olu ka sɛbɛnfura dilali i k'a dɔn kalo kelen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko jɔngwala o kɔni ye bisi basa dabɔlen o ye wuli ka jɔ kura de bolo dalen Jabate minisiri min ko a bɛ se ka kɛ minisiri min y'i bila a kɛnɛ kan a laban ta ye malo ye sabula a ko jateminɛw y'a jira a ye kumabaw de fɔ a ni ka yɛrɛ jira kumaw caman fɔ Jabate sabula maa minnu dalen don k'olu ka wuli ka jɔ bolo da ayiwa carte biométrique k'a tila walima k'a ɲɛnabɔ quartier sigida ni sigida Jabate kalo kelen kɔnɔ i k'a dɔn a dɛsɛ bɛɛ maa yɛrɛ min gofolen don Jabate maaw ye n dɛ jango ayiwa maa min hakɛ min gofolen don jango ka bɔli kɛ n'a fɔra nin maa miliyɔn 20 ka sɛbɛnfura dilali o ka dan commissariyaw ani gendarmeriw ma Jabate i k'a dɔn o ye Birisa Ɲami da ye a ko in sumayara fo k'a fɔ k'a to ten ministre de l'intérieur a sigin bɛ mun kunna dɛ Jabate i k'a dɔn a ja ka gɛlɛ ka da mun kelen kan jamanadenw ye kangari da ka wuli ka jɔ bolo da kabini bi ko tɛ a bɛ se ka kɛ nin kɛra ta nin ma ɲɛnabɔ nin kɛra ta nin ɲɛna nin ma ɲɛ Jabate k'a dɔn damanda de tun b'a kɔnɔ yanni ko yɛrɛ ka wuli ka jɔ sɛbɛnnikɛla ko kalo kelen bolo dalen filɛ y'a dɔn malo kɛlɛ nana sɛbɛnnikɛla ko a bɔ kalo kelen maa miliyɔn 20 Maliden o jate de bɔlen bɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan n'a fɔra o ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ ayiwa bɛɛ lajɛlen k'i ka sɛbɛnfura sɔrɔ kalo kelen kɔnɔ ka laban ka taa référendum voter Jabate a ko i k'a dɔn nin 28 bɛɛ tɛ ye sɛbɛnnikɛla ko toit tiɲɛ fɔlɔfɔlɔ min n'a bɛ sɔn ka Asimu Goyita sɔrɔ Jabate nin ko in don ka sababu kɛ dabali foyi de tɛ yen fɛɛrɛ foyi tigɛlen dɛ min b'a jira k'a fɔ ko in daminɛna Jabate wɛrɛ k'i bɔ a la i k'a dɔn nkalon de bɛ ko in jukɔrɔ don o don o tuma dɔ de b'a ka minisiri fili wa yalima minisiri yɛrɛ de b'a k'i ɲɛtugu a bɔ nkalon kan sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali tɔn bɛ a ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ a fiyɛ ani Mali janya a barika ka bon kosɛbɛ don o don i k'a dɔn sɛbɛnfuraw dilanlen don k'a ban mɔgɔw ka t'u ka carte biométrique minɛ mɔgɔw ka taa nin kɛ Jabate fɛn yɛrɛ min n'a ɲɛnen tɛ fɔlɔ Jabate k'a dɔn e bɛ se ka mɔgɔ girin ka k'o ka cogo di sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw a ka d'u ye sɛbɛnfura kura in ka sɔrɔ min ye votew natɔ ye u k'u sen don a la a ka di bɛɛ lajɛlen o de kelen bɛ ka jama yɛrɛ caya hadamaden bɛ bɔ su fara tile kan commissariat ni gendarmerie minnu fɔra Jabate e ka taa sɔgɔma o sɔgɔma i b'a sɔrɔ maa 100 caman de jɔlen don ayiwa bɛɛ lajɛlen nanen
don ita ɲɛɲini nka fiɲɛ b'a dibaw la fiɲɛ b'a baara kɛbaw la olu nunjuru dun bɛ minisiri bolo minisiri dun y'a jira waati la k'a fɔ ko in ɲɛna a baara bɛɛ lajɛlen dafalen don mɔgɔw k'u hakili sigi Jabate i k'i hakili sigi fɛn min fɔra ko sinikɛnɛ don i k'a dɔn o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na a ko fana k'i bɔ yen fiɲɛ wɛrɛ fana bɛ yen jɛrɛjɛkulu min n'o kan ka votew ɲɛnabɔ Jabate i k'a dɔn yɔrɔ caman de bɛ jamana kɔnɔ i k'a dɔn eji bolofara ma sigi yɔrɔ min ani jamana kɔ kan sɛbɛnnikɛlaw ko o ye kelen ye a filanan fana fiɲɛ wɛrɛ fana bɛ yen a ko jamana sariyasunba kura in n'o ye constitution ye a ɲɛfɔli Jabate jamana den bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛdɔn k'a faamuya Jabate o baara fana ma daminɛ sɛbɛnnikɛlaw ko kuma nin ko ninnu bɛna dafa kuma jumɛn na yalima donvolen in na se ka kɛ wa n'o ye référendum voté a na se ka kɛ wa Jabate k'a dɔn sabula vote bɛɛ lajɛlen kurukara ayiwa o bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnnen don ka bɛn san wɛrɛ nata ma san 2024 Jabate n'a fɔra nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ k'a fɔ o bi kɛ kalo kelen kɔnɔ jango san kelen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye nkalon don a kɛ man di a kɛ man di o c'est ça la vérité nkalon don a tɛ se ka kɛ o dun ka tiɲɛ fɔ dɛ non c'est-à-dire que mais il y a un problème a faute tɛ e la e t'a dilan i t'a ko kalama Jabate a ɲɛɲini yanni ka kuma payi jamana ko tɛ tulon ka ko ye anw ye 40 biométrique ko kuma in fɔ a ka ca san kelen ye a ka ca et voilà le problème aujourd'hui Ɲɛtɔ ka kuma de tɛ mina sogo bu abada et voilà le problème aujourd'hui le référendum voté bɛ kɛ dans un mois il y a plus de 25 millions de Maliens nin bɛɛ bɛ papier sɔrɔ cogo di ka taa bɛn voté ma donc ala k'an kisi ko wɛrɛ mana na don a senkɔrɔ biométrique ma ɲɛnabɔ bɛɛ ma se k'a sɔrɔ a ye bɔ n'a ka carte d'identité ye a ka sɛbɛnkɔrɔ minnu bɛ a ye bɔ n'a ka voté n'o ye et là l'opposition va profiter Mali sige ye nin fɔ dɛ adamaden i bɛ se ka fɛn o fɛn bali walima i se ka fɛn o fɛn kɛ ko i k'o fɔ a ma ɲi joona an k'a bila malidenw sɔnnen don Assimi Goïta nin kun ye sɛbɛn ye naamu an ye min bɔ sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona le citoyen sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Boubacar Yalikuye ko a ko n tɛ se o tɛ se ka n tɛ se mago dilan karamɔgɔ Daba Tunkara min ye anw ka minisiri n'o y'an kunnafonidilaw ka minisiri faso Maliba kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko e ko minisiri yɛrɛ sigilen bɛ anw tɔgɔ la de sabu anw kan bɛ fala ye sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri sigikun ye mun ye jamanadenw kunna karamɔgɔ Daba Tunkara u ka wuli ka jɔ u ka nafa n'u ka tɔnɔ n'u ka gɛlɛya ni ka fura ɲini o la joona a ko n'i y'a lajɛ Mali kunnafonidilaw karamɔgɔ Daba Tunkara an kɛn bɛ fala ye kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ i b'a fɔ ko minisiri tɛ jamana kɔnɔ a ko nin minisiri nakun y'a yɛrɛ ko ye wa walima nakun ye jamana journalistes ye de sɛbɛnnikɛla ko arajosow bɛ jamana in kɔnɔ kuncili t'a ban télévision ka taa bila presse en ligne na a ko nin bɛɛ lajɛlen jigi ye minisiri mun ye karamɔgɔ Daba Tunkara o minisiri o mago tɛ anw na a t'a dɔn k'a fɔ min ye ale yɛrɛ sigilen bɛ yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ nafolo min kan ka ta ka di kunnafonidilaw ma a ko o dili ntanya bɛɛ kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya la a mago t'o la kunnafonidilaw ka kunnafonidiso karamɔgɔ Daba Tunkara k'a bɛ ka datugu dɔɔni min ye télévision arajo ka taa bila journalu la a ko min bɛ ka datugu ko de ka ca sɛbɛnnikɛla ko journalu dɔw tun bɛ bɔ Joakun kɔnɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 k'olu bɛ k'u débrouiller ni siɲɛ 1 ye minnu tun bɛ bɔ siɲɛ 1 Joakun kɔnɔ olu tɔ bɛ ka kɛ tile 15 tile 20 olu bɛ ka bɔ siɲɛ 1 a ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ nafolontanya de don fantanya wari tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye o journalistes ye k'olu boloma dɔn a ko k'olu wele ka na k'olu hakili sigi karamɔgɔ Daba Tunkara minisiri yɛrɛ t'a dɔn ko journaliste bɛ jamana kɔnɔ dɛ o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko minisiri t'a dɔn ko journalistes bɛ yen journalistes dun jɔyɔrɔ ye fɛn mun ye jamana ɲɛnɛmali la bɛɛ lajɛlen b'o dɔn a ko ni journalistes ye tile kelen kɛ journée ville morte karamɔgɔ Daba Tunkara maa tɛ kuma maa tɛ konko fɔ télévision tɛ dayɛlɛ a ko k'o ye masiba de jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana marabaaw ye ni minisiri dun t'a bilakun dɔn colonel Assimi Goïta karamɔgɔ Daba Tunkara sɛbɛnnikɛla n'o ye Yalikuye a ko a ka bɔ a ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'o tɛ a tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ dɛ a ka kɛta a ka fɔta min ye o kɛcogo ɲuman ye k'o di jamanadenw ma jamana basigili kuma min ye finitigilakaw ka monter en puissance ye ka jamanadenw hakili sigi ko jɔn de bɛ k'a baara kɛ kunnafonidilaw
anw de bɛ ka kɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o kunnafonidilaw kɔni dusu kasir'u ka baara la karamɔgɔ dɔ b'a tun ala m'an kisi la o bɛ na ni hakilina jugu wɛrɛ ye o hakilina jugu kɔlɔlɔ n'o masiba yɛlɛma hɔrɔnya don sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Amadi Baba fulakɛ ko karamɔgɔ dɔ b'a tun a ko min ye affaire de desamoto ye a ko to sira tɔ an ka guwan karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye kuma wɛrɛ nana ye nin ko in na sabu hakilina jiginna min ye juwakun tɛmɛnen mɛ kalo tile 4 kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali finitigilaka minnu bɛ min ye ɲɛfunke karamɔgɔ dɔ b'a tun u ye camion 2 minɛ k'a yira k'a fɔ minɛn minnu b'a kɔnɔ k'a bɛna taa di jugu ma sɛbɛnnikɛla ko o kuma a bɔgɔra donna ka dɛsɛ k'a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw ye seba dɔ sɔrɔ sabu moto 200 bɔɲɔnko a n'a kɔnɔfɛnw nin bɛɛ lajɛlen jugu ka minɛnw ye o kuma ko jugu kun bɛna taa seba wɛrɛ sɔrɔ anw kana nin minɛnw ye sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni bɔra Mali finitigilakaw ka da garantile la sabu min kɔni ye DURPA ye olu yɛrɛ kɔni ye kuma in fɔ ka taa bila chef d'état major la a ko n'i y'a lajɛ kuma wɛrɛ nana bɔ a kɔnɔna la tuguni dɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kuma min bɔra a kɔnɔ o de ye min kɔni ye moto 200 ye ani camion kɔnɔminɛnw ye a nana ye k'a fɔ min kɔni Gawo ka den dɔ ye n'o ye commerçant juraba ye a tɔgɔ ye ko Sidi Mohamed Abdallah Dina k'a yira k'a fɔ ko ale de ka minɛnw don ko tiɲɛnikɛlaw ka minɛn tɛ sɛbɛnnikɛla ko u k'a sɛgɛsɛgɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ tun min kɔni ye ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wele a ko malidenw jɔrɔlen bɛ an haminen bɛɛ sabu min kɔni Mali karankɛdaw bɛɛ lajɛlen suwalen bɛ Mali tun kɛmɛ ba tɛmɛsira ye o tun ye kunun ye bi kɔni colonel Assimi Goïta ka cɛdenw kɛmɛ ka jamana lakana a ko min kɔni ye jamana bɛ taabolo min na i b'a ye k'a fɔ min ye nin commerçant ye n'a tɔgɔ ko Sidi Mohamed Ould Abdallah Dina ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale bɛna nin kuma in ɲɛfɔ jamanadenw ye ko ale ka nin camion 2 ko minɛn ninnu chargera Mauritanie jamana kɔnɔna la o kuma ka tɛmɛ min ye Lere fɛ ka na Tombouctou k'a kun kan ka na Gawo a ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye a ko n'i ye jamana in jateminɛ ka bɔ Bamako ni ka na Mopti fɛ Mopti Sevare ka na bila Gawo karamɔgɔ dɔ b'a tun ko sira in k'a tɛ sɔn bi sabu min ye Bamancia wale ye ko n'u ma bin i ka mobili kan k'a minɛ walima k'u bɛ tasuma don a la a ko k'o de bolodalen bɛ yen o de ɲɛsira in kama k'ale kɔni ye dɔnse yɛlɛma ni ka bɔ jamana galagada fɛ sɛbɛnnikɛla ko o kuma k'ale jabajɛlen don o kuma ale ka minɛnw Bamanci minɛn tɛ ale ka minɛnw ye ale halala wari de ye o kuma k'ale ye jagokɛla ye Gawo bɛɛ b'ale dɔn k'ale ye Gawo ka den halala ye sɛbɛnnikɛla ko o kuma min ye Gawo chambre de commerce ye a y'o tɔnden ye n'i y'a lajɛ min ye autorité intérimaire de Gawo a y'o tɔnden ye min ye Gawo mairie a ye conseil ye a ko jɔn de bɛ Gawo min t'ale dɔn ko maa si t'ale dɔn ni Bamancia wale maa t'a dɔn ni danajuguya ye maa t'a dɔn a dɔnnen don a dɔnnen don nka ni moto ninnu moto ba ninnu ye jahadimaw ka moto de ye an k'o fɔ dɛ e yɛrɛ b'o jago mun na de an k'o fɔ dɛ o yɛrɛ feere ko ale fɛ dɛ u ka kɛlɛkɛlan bɛɛ ni moto baw de ye n'o bɛ taa k'o don bɔrɔ kɔnɔ hali a tun tɛ carton kɔnɔ hali ni i taara n'o ye Gawo jahadimaw b'u yɛrɛ kɛ civil u bɛna san alors a taa kun y'o de ye o sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun a kɔni a ye Gawokaw fara ɲɔgɔn kan Jabate yanni ka nin dafa an bɛ taa tɛnɛ allo Tɛnɛ Burama allo oui Daba Tɛnɛ Burama salamu aleykum wa aleykum salam Daba Tɛnɛ nga ye awɔ i ye dugule di nam karamɔgɔ min ye kunnafoni tɔ k'a dafa 22 septembre kɔnɔna la min kɔni ye minɛntigi n'o ye Sidi Mohamed Abdallah Dina a y'a yira k'a fɔ ko bɛn ni kelenya basigili la jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na min ye Gawo ale ye wulikajɔ min kɛ k'ale ka baara kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye wa min kɔni maaw fana sɔrɔ ni ka jukɔrɔma tinti k'a yira k'a fɔ ko nin ye duguden min ye k'a da tɛ ŋanamu la i b'a ye k'a fɔ diinɛmaw ka taa bila dugutigilakaw la nin bɛɛ lajɛlen ka fara gouvernement ka maaw kan u bɔra ni ka lajɛ kɛ lajɛ in jaabi kɛra fɛn min ye karamɔgɔ dɔ b'a tun o de ye k'a yira k'a fɔ ko minɛn min minɛna o kuma ko jadisi minɛn tɛ ko ka minɛntigi ka minɛn segin a ma maa minnu tun bɛ mobili kɔnɔ ko k'u labila joona k'o de ye olu ka kuma laban ye k'u tɛ kɛlɛ fɛ u tɛ wɔyɔ fɛ o kuma ko ninnu tɛ kɛlɛkɛla jadisu tɛ o de kuma bɔra oui d'accord c'est à dire que an ka hakili jagabɔ wa i k'a dɔn jagokɛla o bɛ nafa de ɲini mais nafa min bɛ kɛ sababu ye kɛ kungo si ma jamana ma i t'o to yen i b'o to yen wagati la motoba 200 jahadimaw ka taa kura san ale bolo ka kɛ ka mɔɔ fa n'a ye n'i ma na n'a ye i sen tɛ ko la i da tɛ ko la i y'i yɛrɛ hɔrɔnya sabati kuma ɲɛna kunnafoni filɛ an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ Amadi Baba ale ka sɛbɛnni don Ahmed Jakite mana dagabana kuma kɛ ta fɛn min bɛ hakili segin a nɔ na ka farikolo lafiya o ye tezara ye o premier mɔna ka ban n'an k'o min an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn kana waa ŋuni fɔlɔ ɲini Bamakɔ
karan dobiri caman y'i la ngɔningolo dogo ngɔningolo ma ye karamɔgɔw aw ni ko mali kɔnɔ mali kɔ ka farafina kɔnɔ farajɛla kɔnɔ radio jɛkafɔ a ye wulikajɔba sabati anw fɛ farafina tile b'i bolo fɛ don min tɔgɔ ye ko bi ka donsongɔni belebele ta ni ka wuli k'i jɔ ŋɔɲaki farafina donso den ni a ba bɛɛ lajɛlen k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan don kelen pewu n'o ye nin kalo tile 24 ye mai kalo farafina donso kɔrɔn tile bin ba ni kɛɲɛka nin kana fɔ maa si kɔ radio jɛkafɔ ko a bɛ wulikajɔ min na aw ye a bɛ kɛ farafina ka kelen